bi an bɛna filaninw ka ko ɲɛfɔ aw ye. Kelen ye finman ye, kelen ye jɛman ye. Ebtami. Tagaboa. A tɛ taga bɔ yan. N'i ye den maga la. N ko ne fila ni ɲɔgɔn de don. Cɛ i hakili sigi sa. Mais a ma mɛn. E m'a faamu. Cɛ n ka cɛ, a kuma bɛ carré kɔnɔ ani école-sodaw la. Ko nin ye rebelle e y'a taa ɲɛ bilennen na. O tɛ rebelle o. Anw fila ni ɲɔgɔn de don. O tɛ fila ɲɔgɔn ye, 30 ɲɔgɔn de. Nin tɛ jouer an ka ballon na yan. A tɛ jouer bi, a tɛ jouer sini. Bonjour madame. Bonjour madame. Ça va? Aluseni, mun de b'i la? Comme ne ka boli ɲɛ ko ne ye rebelle ye, ko ne tɛ jouer ballon. Est-ce que aw kunkolo bɛ yen nɔ? Venez ici. N ko filaninw de don, u fila bɛɛ bɛ ne ka classe kɔnɔ. Aluseni ni Asani. Donne-moi le ballon. Seydou, donne-moi le ballon, imbécile. Ko de don kɛ? Ballon in tɛ tan tugun yɛrɛ. Kun jumɛn de b'a yira aw la sisan ko rebelle don? Madame, kelen fini ni kelen jɛlen ye, madame. Aw bɛ fili juguba de la. Fa fini ba jɛlen o dun kɛ tan. Madame. Ça fait fɛ ka ne de kɛ nkalontigɛla ye. Bonjour monsieur le directeur. Bonjour. Non, madame, u tɛ fɛ k'i kɛ nkalontigɛla ye. Denmisɛnninw m'a faamu de. Madame fila ka mun kɛ nin ye, nin n'a kɛcogo ye. Ninnu ye filaninw de. N'an ma d'a la, u ka dossier bɛ n bolo, an bɛ taa an b'a yira aw la. N'aw bagara nin ma, ko rebelle don, ka sɔrɔ an m'a ɲɛɲini, sariya kan ka anw ɲangi. Finman fara jɛman kan, an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. Rebelliya kɛwale de don. Non à l'amalgame pour une paix durable. A ka kan a ka yafa deli nin fɛ. Donc monsieur ne y'a faamu e bɛ fɛ ka fɔ an ye de ko finman ani jɛman k'an bɛɛ ye kelen ye. Jamana sariya y'a yira an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. Anw b'a faamu. Sisan an y'a faamu. Aluseni. Ko ni yafara ne ma dɛ. Ne tun m'a faamu. I bɛ yafa n ma. Aluseni. Ensemble, nous voulons la paix. Retrouvons-nous ensemble sur le site internet www.ensemblenussommesunpeuple.org et sur Facebook, Twitter et YouTube. Apportez-vous aussi votre contribution à la paix au Mali. Bipez simplement les numéros suivants 94 42 43 44 ou le 63 70 22 22 et un opérateur vous rappellera. Ensemble, nous sommes un peuple.